Wa salim. An b'a da alisilamɛw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ka daminɛ sigida fɔlɔ fo ka taa bila a laban na. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Énergie TV ni télé sanumanba ye. Juma o juma, ni Ala y'o yira an na, an mɔgɔ saba, an maa saba, an de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau ye kan: Imam Demba Bari ka bɔ Banankabugu, misiri filanan o alimami, ani an balimakɛ Amidu Dunbo, ale fana bɛ Banankabugu la, a n'a balimakɛ n'aw den Vieux Sangare, ale fana ye Banankabugu ka ye. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin plateau in kan yan nɔ. Juma tɛmɛnen, an kun bɛ belebele ka belebele, n'o ye Muhamadu Rasululayi sallallahu alaihi wasallam. An kun b'ale ka bulonda la halisa. N y'a jigi bi, bɛɛ kɔrɔtɔlen don i ka jabarali kɔnɔ kɔrɔ. A bilala yɔrɔ min na juma tɛmɛnen, an bɛna ta o da, o da kelen na, an t'a bila dagirinda la. Imam Demba Bari, a bɛ kɛnɛ kan ka ban. An bɛ foli di an ka imam ma k'a fɔ k'a salamu aleykum ka bɔ Banankabugu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على البشير النذير محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa Sangare. barakatuh. An bɛ Allahu taala deli ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. O ka kɛ. Ka Ala deli ka bɔ an yɛrɛw nikun tɔɔrɔ ma. Ka Allahu taala deli ka bɔ adamaden sɛtana ani jinɛ sɛtana. Ala k'an kisi u bɛɛ tɔɔrɔ ma. Amin ya rabbi. Vieux Sangare, an bɛ kuma daminɛ Allahu taala tɔgɔ barikama ye, o ye bisimilahi rahmani rahim ye. N'i ko bisimilahi rahmani rahim, diɲɛ b'a kɔnɔ, lahara b'o kɔnɔ. O ye tiɲɛ. N'an bɔra yen, Vieux, an bɛ salatu caya Muhammadu rasulullahi kan. Sallallahu alaihi wasallam. Ka Ala fo, a ye Ala kira kɛ an ka kira ye, an b'Ala fo la. Ka Ala fo, a ye kuranɛ kɛ an ka kitabu ye. Kitabu o kitabu jiginna, kitabu 104, dɔw kitabu 114, ikhtilafu b'a la. Mais Ala ye kitabu o kitabu jigin, hali kitabu jiginnenw na, Ala ye kitabu dɔ fisaya kitabu dɔ ye. Siga t'a la. N y'a f'i ye n k'o ye Ala tacogo ye a ka danfɛnw na, a bɛ dɔ fisaya dɔ ye. Kitabu o kitabu jiginna, kuranɛ de b'a bɛɛ ɲɛ, kuranɛ de b'a bɛɛ sanfɛ. Siga t'a la. Kitabu o kitabu jiginna, a tigilamaw ye falenni k'a kɔnɔ, mais Ala ko kuranɛ, ne yɛrɛ b'o garanti, maa tɛ se ka fɛ ma, a tɛ se ka falen. Ayi. A tɛ se ka falen. Mun na? I tɛ se ka kuranɛ aya dɔ ta ka bɔ yen k'i bɛna kuma wɛrɛ y'a kɔrɔ, i tɛ se k'o kɛ. N'i ye kuranɛ harifu kelen ta ka bɔ a la, wala aya kelen ta ka bɔ a la, hafizu kuranɛw b'a dɔn k'i ye nin bɔ a la. Siga t'a la o. Donc Ala ko ale de ye kuranɛ jigin, wa ale de bɛ kuranɛ garanti ka bɔ mafaleli ma, a ka faleli ma. Mais i tɛ se ka aya yɛlɛma. Ayi. Mais i bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ kɔrɔ yɛlɛma dɛ. Tɔrɔ ni kuma faamu. I tɛ se ka kuranɛ kolo, i tɛ se k'o yɛlɛma. Mais kuranɛ aya kɔrɔ, maa b'o k'i sago ye o. Allahu akbar, o faamuna. I bɛ se k'o kɛ o. O. Kuranɛ ko alladhina yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Muhammadu, maa minnu bɛ ne Ala ka kuranɛ ayaw yɛrɛ kɔrɔ yɛlɛma k'a k'u ka hakililata ye, i n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, an bɛ tile min kɔnɔ An bi. b'a tile la. Mɔgɔ 1000 bɛ yen, taabolo caman, taabolo bitigi caman bɛ yen, o ye kuranɛ aya kɔrɔ yɛlɛma. Donc an bɛ Ala fo, a ye kuranɛ kɛ an ka gafe ye. Ka Ala fo, a y'an ka diinɛ kɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. alaihi. A y'an ka diinɛ kɛ silamɛ ye. Silamɛya, Ala kira ye min fɔ, o de ye duuru in ye: la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sali ni sun ni jaka ni hiji. Silamɛya banna. O la, an bɛ Ala fo ka barika da Ala ye, a k'an balo silamɛya kan, a k'an fatu a kan. Amin. Vieux, dɔ y'a daminɛ, o m'a laban. Dɔ ye silamɛya dulokiba dɔ sɔgɔma, wula fɛ a y'a bɔ. Wallahi, a caman. Ala ko ale bɛ fɛn bɛɛ di a jugu ma fa fɛn kelen. O ye jumɛn ye? Aliman, limaniya. Ala t'o di a jugu ma abada. Ayi. Sinon Ala bɛ miliyari di a jugu ma, a bɛ miliyari di a jugufin kiriri ma, a bɛ fanga di a jugu ma, a bɛ fɛn bɛɛ di a jugu ma ɲɛnamaya kɔnɔ. Mais Ala ko wa limaniya, n t'o di n jugu ma abada. Kuma na, an bɛ Ala deli, Ala ka limaniya di. Amin, amin ya rabbi. Bien, n'Ala ye limaniya d'i ma, Ala b'a ka hakɛ to, n'Ala ye limaniya d'i ma, i diɲɛ ɲɛna, i lahara ɲɛna. N'Ala ye limaniya d'i ma, ɲuman bɛ ku i la, juguman bɛ ku i la. Sanu biriki ni warijɛ biriki, n'i y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ, mumuni bolo, a bɛɛ kelen. Allahu akbar, siga t'a kuma la. Muni ɲɔgɔn ɲuman, n'i ye sanu birikiden da ka siman biriki da ani bɔgɔ biriki, ale yɛrɛ fɛ ni a bɛɛ valeur ye kelen ye, dɔ ma fisa dɔ ye. Allahu akbar, limaniya. O ye limaniya jɔn tacogo ye, o ye mumini tacogo ye. Ma an bɛ Ala fo, a y'an kɛ silamɛ ye. An bɛ Ala fo ka barika da Ala ye bi, k'a deli Ala fɛ a k'an balo silamɛya kan, Amin. a k'an fatu silamɛya kan. Amin ya Rabbi. Bamananw ko bamanankan la ko daminɛ man gɛlɛn, ko laban de ka O ye gɛlɛn. tiɲɛ ye dɛ. Vieux, Ala k'an daminɛw ɲɛ. Amin. Ala k'an laban fana ɲɛ. Amin. Maa dɔ bɛ yen, a bɛ wuli ni silamɛya ye, mɛ taalen ɲɛfɛ a b'a bila dɛ. Awɔ, caman. Dɔ bɛ misila t'a daminɛ ŋarama ŋarama ŋarama, tile damadɔ i b'a ye a y'a bila. Wallahi, siga t'a la. O de kosɔn adamaden ka kan ka Ala deli dugu jɛ o jɛ, Ala ka dɔ fara i ka limaniya kan. Amin. N'Ala bɛ dɔ fara i ka limaniya kan, i b'a sɔrɔ dugu jɛ o jɛ Ala bɛ courage de d'i ma min bɛ silamɛya nege don i la. Wallahi, siga t'a kuma la. Mɛ n'i y'a ye k'a fɔ e kɔni farifa de bɛ don i la Ala ko la, i komi Arafa 100 sali, i nana nagasi k'a kɛ 50 ye. I y'a ye, i bɛ bato min kɛ, i b'a la k'a nagasi, wala i bɛ ɲumanya min kɛ, i b'a la k'a nagasi, o b'a jira k'a fɔ k'i taacogo man ɲi. Sɔrɔ mumini, dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ fara ale ka limaniya kan, dugu jɛ o jɛ a bɛ taa ɲɛfɛ de. Kumana an b'a ɲini Alahu taala fɛ, vieux, Ala k'an kɛ limaniya jɔnw, Ala k'an fara olu kan, an ka limaniya Ala k'a jidi, dugu jɛ o jɛ Ala courage don, Ala ka limaniya dɔ fara an ka limaniya kan, f'a ni Ala bɛ taa ɲɔgɔn bɛn don min na, n'o ye au revoir don ye, ka bɔ i ka denbaya la, k'an bɛn o k'an bɛn min dugu t'a min segili t'a la, o ye laharata don ye. Mɛ an b'a ɲini Ala fɛ, yann'o don in ka se, an bɛ min kɛ diinɛ kɔnɔ, Ala k'a nɔgɔya an ye, Ala ka silamɛya baara nɔgɔya an ye, ka courage d'an ma. An b'o ɲini Alahu taala fɛ, Ala k'o k'an ye, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kosɔn, sali ala rasul. Vieux, n'an bɔra yen nɔ don, an kun bɛ Muhamadu Rasululahi kan, sallallahu alaihi wasallam. Kuma in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ? Kira ye ɲani jumɛn, a ye ɲani min kɛ dugukolo sanfɛ, a ye tɔɔrɔ min kɛ dugukolo sanfɛ, a bɛɛ tun bɛ fɛn jumɛn nɔfɛ? Badiri kɛra, Odo kɛra, Khaybara kɛra, Mu'ata kɛra, Abuwayi kɛra, Hunɛni kɛra, Handaku kɛra. Kira ye kɛlɛ 27 de kɛ, a bɛɛ ye tasuma ye. A bɛɛ kɛra fɛn jumɛn nɔfɛ? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. I ka sɔn ma wala mamuru k'i kan ta, o tɛ wa? O don dɛ. Donc o Muhammadu Rasulullah, a ye tɔɔrɔ min ye dugukolo kan, a y'a bɛɛ sɔrɔ fɛn jumɛn nɔfɛ? Tɔɔrɔ in bɛɛ y'a sɔrɔ fɛn jumɛn nɔfɛ? Kira ye ɲɛni min kɛ, a y'a bɛɛ kɛ fɛn jumɛn nɔfɛ? Ka kungo mu kɔɲɔ, ka kungo ku, ka minɔgɔ ku, ka fiyɔrɔ ku, ka tila ka bɔ i faso kɔnɔ ka taa wali jamana kɔnɔ, ka diɲɛ ɲɛni bɛɛ y'i ɲɛna. Ala kira ye nin bɛɛ kɛ fɛn jumɛn nɔfɛ? Silamɛya tɛ wa? A y'a kɛ mun nɔfɛ? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O bɔlɔ ka se ka kɛ ɲɛ dugukolo sanfɛ, Ala y'o min don a da kɔnɔ k'a lase fo ka taa se a kaburuden la, a b'a lase. O de kosɔn Muhammadu Rasulullah, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, baligh ma unzila ilayk, Mamadu ye min jigin i kan, a fɔ sunɔgɔ t'i ye dɛ, e ka lafiya banna, Ala kɛra i ka lafiya banna. N'i kɛ kira ye, depuis kira kɛra kira ye don min na, lafiya banna ye. A y'a ka denmisɛnya bɛɛ kɛ sɛgɛn na, a y'a ka denmisɛnya bɛɛ kɛ baara ɲini na, k'a ka fo ka taa se muso furu ma. Muso furu kɛra, muso furu fana, a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ o la, o bɛ yen, fo ka na kiraya d'a ma. O tuma na kiraya dira fana, dɔ farala gɛlɛya kan. Munna? Laada min ye san 600 sɔrɔ, n'i k'i b'o bɔ yen k'i bɛ na la fɛn kura ye, adamaden sɔn man di o ma. I y'a faamu? O tuma Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a ye tɔɔrɔ daminɛ depuis don min na Jibirila ye kiraya d'a ma. Ala kira ye tɔɔrɔ daminɛ, a ye dɔ farala ka tɔɔrɔ kan. A ye ɲɛni o ɲɛni ye, a bɛɛ kɛra la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O de nana ni Badiri kɛlɛ ye, o de nana ni Uhudu ni Khaybaraw kɛlɛ ye. N y'a f'i ɲɛna kuma tɛmɛnenw na, silamɛ bɛ kafiri kɛlɛ, Ala ko Ala ko n ka kafiri kɛlɛ f'a k'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O hadisiw bɛ yen, an y'o fɔ a ka ca. O tuma n'a y'o bɔ a da kɔnɔ, a joli kɛra ni Muhamadu ma haramu ye, a ka nafolo kɛra ma haramu ye, a ka danbe tiɲɛni kɛra ma haramu ye. O kɔrɔ ye ko ni Muhamadu n'a kɛra fa kelen ba kelen ye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, o de bɛ silamɛ, o de ye juruba kelen ye, o de bɛ silamɛ kɔ kelen ye, farafin ni farajɛ, finman ni jɛman, hɔrɔn ni jɔn, fɔlɔma laban ma, Ala ko k'an bɛɛ ka la ilaha illallah de minɛ. O tuma na an bɛ Ala deli, Muhammadu Rasulullah, Ala k'an balo silamɛya kan, Ala k'an fatu a kan. Donc an bɔra Habibu bun Maliki, an y'ale ni Ala kira bila yɔrɔ jumɛn? Makankaw taara, u taara min fɔ Habibu masakɛ ɲɛna, n'o ye Sham masakɛ ye, n'o ka Habibu bun Maliki. An y'a f'i ye n ko a y'i labɛn ka taa, a y'i labɛn ka na Makan, rendez-vous kun ni ɲɔgɔn cɛ. Ani karafe 12 de bɔra Sham sotigi la. A bɛ taa min? Makan. A bɛ taa jeli fɛ yen? Muhammadu Rasulullah. A bɛna taa mun fɔ a ye? A bɛna taa ɲininka mun na? A bɛ taa mun k'a la? Munna a bɛ taa nɔfɛ? Ko munna k'a ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Arsalani Allahu ila al-jinni wa ila al-insi wa ila al-abyadi wal aswadi wa ila al-awwalina wal akhirin. Ko munna ko k'a kɛra kira ye? Ala y'a kɛ kira ye, Ala y'a ci, a y'a ci ni mun ye? A y'a kɛ kira ye, kira kɔrɔ ci. Ala b'a fɔ, t'a fɔ Hamidu ye ko Ala ko k'a ka nin baara in kɛ. Donc Ala y'a ci, a y'a ci ni mun ye? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah la ma'budu ghayrullah. Kuma min ni Habibu n'a nana se Makan, n'u Makan ɲɛmaabaw bɛɛ bɔra ka na Habibu bisimila yɔrɔ min n'o kama ko Abahi, o yɔrɔ dɔ ye Alikaba kɛrɛfɛ. Habibu ye bisimila minɛ, Makan ɲɛmaabaw nana bisimila. Tuma min ni sigi sabatira, a ka tamaro jalan dɔ bɛ yen, tamaro sunjalan bɛ yen. A ko a ka mɔgɔw ma k'u ka a ka sɛsi sɛmɛ tamaro jujalan la. Masakɛ y'o kɛ ka da dalilu dɔ kan, a kɔnɔta b'a kɔnɔ. A ka sɛsi in, sanu sɛsilama don, i b'a kuru k'a fɔni ka bɔ ɲɔgɔn na, k'a piliye ka tila k'a fɔni kɛ. A ko a ye n ka sɛsi sigi tamaro sun in kɔrɔ. U y'a ka sɛsi sigi tamaro jujalan kɔrɔ. Cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min na, Abahi kɛlɛ ka afuwajan afuwajan, gurupu gurupu, masakɛ masakɛw, ɲɛmaaba ɲɛmaaba bɛɛ dafara tuma min na, Habibu Malik Abu Jahili ma ayidal gulam, a ka funankɛ in bɛ min? U ko a bɛ dugu kɔnɔ. A ko an mago b'a la, n b'a fɛ k'a ye ɲɛfɛ. O yɔrɔ bɛ ciden Abu Jahili ciden wuli a ka don Makan kɔnɔ, a k'a fɔ Khadijatu bintu Khuldi ka du, n'a y'o ye, o y'a muso ka du ye. N'a y'a sɔrɔ yen, a b'a fɔ ko a ka na ko Makan ɲɛmaa bɛɛ, o sa o Maka wa kubara o Maka, Makan ɲɛmaabaw, an sigi bɛ Abahi la, an mago b'a la sisan sisan sisan, daridari, a kana taara dɛ. Filanan, i k'a fɔ Muhammadu Rasulullahi Habibu bunu Maliki Shami k'a sigi bɛ Abahi la yan. O yɔrɔ la ciden wulila. Abu Jahili ko ciden bɛ n'i kɔ dɔ kuma min na, a ko n'i y'a ye, n'i y'a wele, n'a ko a bɛ kuma caya, kana kuma caya dɛ, na an bɛ cɛ dɔw bila ka taa siri ka na n'a ye. Hamza ko o yɔrɔ la ko waylaka ya Aba Jahili inni akhafu alayk. A ko Abu Jahili, a k'i sigi i nɛmɛ nɛmɛ, wallahi kunangoya b'i nɔfɛ. Abu Jahili, cɛ min bɛ siri jurukisɛ la ka na n'a ye, o tɛ Muhammadu. A ko ciden, n'i donna Makan dugu kɔnɔ, n'i ko Khadija ka du, i b'a sɔrɔ yen. N'i y'a sɔrɔ, i b'a fɔ ko Habibu Malik ani Makan ɲɛmaabaw k'an bɛ sigi bɛ Abu Jahili a b'a kɔnɔ, a bɛ na. Ciden yɛlɛla so kan ka don dugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ka n'i jɔ an ba Khadija ka du da la. Nin du dumanba in, du min ka fisa diɲɛ du bɛɛ ye, o ye Khadija ka du ye. Mun y'a fisaya diɲɛ du bɛɛ ye? Muhammadu Rasulullah dan b'a kɔnɔ, kira de sigi b'a kɔnɔ, kira bɛ da ale de kɔnɔ, kira senɔ de b'ale kɔnɔ, a ka fɛn bɛɛ kɔnɔ. O yɔrɔ dugukolo ka di Ala ye o don ka tɛmɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ kan. Ala kira hali fali sini, Ala kira Khadija ka du, a ka fisa diɲɛ du bɛɛ ye. A ka du buguri, a dugukolo, a ka fisa diɲɛ dugukolo bɛɛ ye. Muhammadu Rasulullah ciden nana salamu di da la. Nabiya to sɔgɔla ko man bil bab, a ko jin bɛ da la? A ko marsulun min indi al-habib al-malik wa rusa Makkah ila Muhammad ibn Abdullah. A ko ciden dɔ ka bɔ masakɛ Habibu yɔrɔ la ani Makan ɲɛmaaw ka na Muhammad Rasulullah fɛ yen. A ma Muhammad Rasulullah dɛ, a ko Muhammad ibn Abdullah min ye Ala Abdulayi denkɛ Muhammad. Kira o fɔra tuma min, kira bɔra ka na, a nana, a ye ciden sɔrɔ a ka da la. A ko mal khabar, khabar jumɛn bɛ yen? Ma waraak, mun b'i kɔ? Ciden Ala kira fila ko anta Muhammad, a ko e de Muhammad? A ko naam. A ko e de Muhammadu? A ko naam. Abdullahi denkɛ min fɔra e don? A ko naam. A ko ya Muhammad ilam inna Habiba bun Malik wa rusa Makkah yad'unaka ila mahadratihim. Habibu Maliki n'o ye Sham masakɛ ye ani Makan ɲɛmaabaw, o ko n ka n'i wele sisan sisan k'u mago b'i la Abahi la. Kira ye ciden filɛ, a ko hubban wa kiraman aqdim wa allimhum anni fi atharik. A ko a bɛnna ma, a diyara n ye, t'a f'u ye ko min nɔ kan. Ciden yɛlɛmana, Ala kira donna so kɔnɔ, a ye saliji ta, a donna so kɔnɔ, a ye arakan fila sali, a ye Ala wele. O yɔrɔ bɛɛ a dalen, a ko wa'aduka wa'aduka ya man la yukhlifu al-mi'ad, masakɛ min tɛ layidu bɔrɔtɔ, Ala ne wele dɛ. O yɔrɔ bɛ Jibila yi kama 600 saba ka bɔ ɲɛw na Sidratul Muntaha da kɛn fɛsi nɔrɔ nin dɔmɔ ka ɲɛ kami k'a yɛlɛ. Jibila bɛ 7 fara k'a ban, a b'i jɔ patɔrɔn kɛrɛfɛ. N'a sera Ala kira ma, a b'i fara ɲɛ ma i n'a fɔ a ko ya Rasulallah rabbuka al-ali yuqri'uka as-salam, as-salam yuqri'uka as-salam. Kisi masa ko ko n ka foli f'i ye. Masakɛ min n'a kɔrɔtalen don, a ko n k'a ka foli f'i ye. Ala kira ko n ye foli, ko n rudtu salam wa ala man ballagani salam. A ko ne ye foli segin ani e fana nana ni foli min ye, n ka foli bɛ e yɛrɛ ye. Jibrilu a ko ala kira, a ko ala ko n k'a f'i ye: ya Muhammad, la takhaf wala tahzan. Ala ko n kana f'i ye bi, i kana siran, i kana yɛrɛ yɛrɛ. واعلم ان الله معك حيث ما كنت. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o ko ala ni bɛ ɲɔgɔn fɛ. Muhammad, i bɛna sigi kɛnɛ kan bi, kɛnɛ min ni kira ma deli ka sigi a ɲɔgɔn kan. Muhammad, i bɛna kuma mɛn i tulo la bi, kuma min n'a ma deli ka fɔ kira ye fɔlɔ. Mais ala ko k'i kana siran, i kana yɛrɛ yɛrɛ. Ale ala ye nin don in latigɛ i ma k'a sɔrɔ diɲɛ ma da ka ca san 100 000. Allahu akbar. Nin don in, ale ala y'a latigɛ e Muhammadu ma k'e bɛna sigi nin kɛnɛ in kan k'a sɔrɔ diɲɛ ma daban. Allahu akbar. O tuma wuli k'i labɛn ka taa, i kana siran, i kana yɛrɛ. O y'a sɔrɔ Seyidina Bakari Sidiki ye fini dɔ di alakira ma, a y'i labɛn. O don alakira muso, n'o y'an ba Khadijatu ye, a ye kira wele ka ko kira ko mun, a ko Mamadu, ko namu. A ko n ka sanu wagandenw bɛ yan, n ka warijɛw bɛ yan, n ka sanu bɛ yan, n ka wari bɛ yan, nafolo ni ala y'a di Muhamadu. N'a sɔrɔla i bɛna taa nin jama kuru min na, Habibu Maliki na bɛ fɛn min na, n'a sɔrɔla wari b'a dilan, Muhamadu, n b'a dilan ni n ka wari ye, ni sanu b'a dilan, n b'a dilan ni n ka sanu ye. Bilahi, n bɛ juguw n'u mɛrɛnkɛ ni n ka nafolo ye. Muhamadu, i tɛ siran, i tɛ malo. Ni nafolo b'a dilan, n b'a dilan ni n ka nafolo ye. Kuma laɲini y'o ye. O y'a sɔrɔ an ba Khadija a kɔnɔbara falen don, a bɛ bin sini na. Tuma min n'a kira nana labɛn k'a bɛna bɔ, Khadija nana ala kira nɔfɛ. A ko Mamudu, a ko ne bɛ t'i nɔfɛ. A k'i tɛ ka to so kɔnɔ yan. Ala kira k'a ma ko la, k'e ka to yan. Khadija a ko e kana bɔ. Kira in sɔrɔ ka n'i labɛn ka bɔ. A don ani jeli ma ɲɔgɔn fɛ ka hafa de ye, n'o Seyidina Bakari Sidiki, alijinɛ kamalenba, alijinɛ hɔrɔnmusow cɛ. Ni kiraw bɔra yen, ni nabi ɲumanw bɔra yen, tile jɔra kunkolo wo kunkolo sanfɛ. Bubakari b'i ɲɛ lahara, a y'i da diɲɛ na, a y'i da lahara. A ye cɛw da ni mun ye? Vie ala kira kanu, ala kanu. A ye diɲɛ bɛɛ da ni ala ni ala kira kanu de kosɔn. Kuranɛ ko: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ni maa min b'a fɛ ka kɛ mumini, i bɛ kɛ ni ala, i bɛ kɛ ni ala fɛ, i bɛ kɛ Mamadu fɛ, i bɛ ni ala ni kira diɲɛ ɲini. Seyidina Bakari Sidiki, a ye cɛw da diɲɛ na, lahara a bɛ cɛw ɲɛ ni nabi ɲuman 124,000 bɔ. A ka fisa ala ka danfɛn bɛɛ ye. Kana siga o la dɛ. N'i sigira nin kuma in na, i bɛ kafiriya. Kira ko: ma tala'at shamsu ala rajulin ba'da nabiyyin afdal min Abi Bakr. Muhammadu Rasulullah de kuma na ko tile jɔra kunkolo o kunkolo sanfɛ. Wallahi, Bubakari bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ. Mun y'o se Bubakari Sidiki ma? Kira kanu de y'a s'a ma. A y'ala kira kanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. A y'a a ka nafolo bɛɛ di ala kira ma. A y'a ni di Muhammadu Rasulullah ma. A y'a joli d'a ma. A y'a musow di ala kira ma. A y'a denw di ala kira ma. Bubakari y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛn Muhammadu Rasulullah ma. Ala ko Bubakari, e y'i ta kɛ, a tɔ ye nin ye. Ko ale ma kuma kan. A ko Bubakari Sidiki, e y'i ta kɛ, a tɔ ye ni ala ye. Wallahi, lahara Bubakari n b'i sɔn alijinɛ f'i k'a fɔ k'a fara. Lahara don mɛlɛkɛ bi pan kalo kelen, Seyidina Bubakari a ka plaque bɛ taa girin yɔrɔ min na. Ah, fɛn jumɛn y'a s'a ma? Ala kanu, ala kira kanu. Gesara bɛ min f'i ye, ni kira kanu t'i ni na, jahanamɛ b'i don. Sali t'o ɲɛ, sun t'o ɲɛ. Kira kanu ni na farida don. Hubbu nabi fardun wa hubbu ashabihi fardun. Kira kanu ye farida ye, a ka sahabaw kanu fana ye farida ye. Mɔgɔ caman bɛ woyo kɛ nin na dɛ. Muhammadu Rasulillah, ayi, kira ka sahaba maa 100 000 ni kɔ, ni cɛ kelen sɔrɔ o la, o la ko i ni t'o fɛ, jahanamɛ b'i bisimila. I ka sali t'o dilan, i ka sun t'o dilan. Maa donna jahanamɛ kɔnɔ min ko misali k'a sababu kɛ Seyidina Usumani, k'a tɛ Usumani fɛ. Allahu akbar. Maa donna jahanamɛ na k'a tɛ Usumani fɛ. Maa kɛ ala ye maa fana yɛlɛma, a donnen saya sigara la, a salen kɔ k'a yɛlɛma k'a kɛ lɛfali ye. Ala y'o cɛw tɛmɛna. Munna o kɛra? K'a tɛ Bubakari Sidiki fɛ. Allahu akbar. Cɛ tun bɛ Bubakari nɛni kuma bɛɛ. A denkɛ b'a fɔ a ma: karisa, n fa. A ko Bubakari t'i ka maa nɛni ta ye. Ayi. A ko Bubakari nɛni, mais wallahi, cɛkɔrɔba salen, ala y'a yɛlɛma ka kɛ lɛ ye. A b'a kɛ koyi. Besari, n bɛ min f'i ɲɛna, 1500 bɛ kaburu kɔnɔ, a bɛɛ lɛlama don. Ayi sa, ala de bɛ se gindo la. Ala bɛ se ka ala bɛ kira mandenw sutura kojugu. Ɲɔ tɛ, wallahi, ala kira nɛniba, ala kira jugu, sahabaw nɛniba, nin bɛɛ bɛ kɛ lɛ ye kaburu kɔnɔ. A fɔ bari y'a f'i ye. O b'a kɔnɔ, u lɛlama. I bɛ maa o maa dɔn ko kira jugu don, k'a bɛ kira de nɛni, hɔrɔma tɛ kira la, kira bɛ tan dɔn, danfɛnw don, ani danfɛn bɛɛ ka kan, bilahi talahi, n'a bila kaburu kɔnɔ, a bɛ kɛ lɛfali. Anw y'o sɛbɛn ne ye yanni ka kɔ bi ɲɛ. Nin kuma fɔbaga ka ca bi dɛ. Maa min bɛ sahaba neni, i bɛ kɛ lɛ ye kaburu la. Allahu akbar. Mais komi maa tɛ kaburu wɔgɔbɛ o, sinon n'a sɔrɔla ordre bɛ di nin maa ninnu minnu bɛ ala kira ni dɔgɔya, minnu ko hɔrɔn tɛ ala kira la, minnu bɛ sahaba dɔgɔya, n'a sɔrɔla sariya b'a maa bolo, a dɔ salen n'an taara kaburu wɔgɔbɛ, bilahi, i bɛ taa sɔrɔ lɛfa dan bɛ yen. Ayi, siga tɛ nin kuma la. I tɛ Muhammadu Rasulullahi la. Sallallahu alaihi I tɛ sɔn ala kira ka sahabaw la. Cɛ ma tɛmɛ dugukolo sanfɛ min b'u bɔ. U bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ, u sɔnni fara ka pisa kira mantɔ bɛɛ ye. Siga t'a la. Kira ka sahabaw, Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala kira bɔra, Seyidina Abubakar bɔra a nɔfɛ. A y'i kun da yɔrɔ jumɛn? Abtahi, diɲɛ bɛ sigi mɛ k'a kɔnɔ. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. O don, an ba Khadija ye mun kɛ? Komi kira ko k'ale ka to yan, k'a kana taa, a ye saliji ta. An ba Khadija a donna so kɔnɔ. Nin y'a sɔrɔ sali yɛlɛma kɛ o. Ala kira tun bɛ sali min kɛ, o sali bɔra aw fɛ yen wa? O tɛ sali ye wa? Seli. E min ko ko kira ye sali 11, ko sali tɛ yen, nkalontigɛla, a maloya t'i la. Kira tun bɛ sali min kɛ yanni san 11, a kun bɛ sali min kɛ, e o tɛ sali ye wa? Nin don y'a sɔrɔ a kuma sanna yɛlɛn kɛ. Ko sali yɛlɛ wa? N ko nin ye ko daminɛw de ye. A faamuna. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Khadija donna so kɔnɔ, a ye saliji ta, a donna so kɔnɔ, a ko Allahu akbar, a yɛrɛ kan fila ci. A bɛ sujudu la, sujudu laban, a b'a la ka Ala wele: Allahumma ansur ba'li, Ala n cɛ dɛmɛ, Ala, Allahumma ansur Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tukhzi, Ala Muhammadu dɛmɛ, kana Muhammadu malo, Ala kana cɛ maloya. Khadija b'a la ka Ala wele, a wɔsi ji dɔ b'a la ka dɔ sɔrɔ. A bɛ sujudu la, a bɛ ruku la, a b'a la ka Ala wele jiri ye Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. N'a malola, ale de malola. A b'o dugawu la, a bɛ sujudu la, a bɛ taa ka segin la, a wɔsiji b'a la ka dɔ sɔrɔ, a wɔsilen don, kɔnɔbara ka girin. Den min b'a a kɔnɔbara la, den y'i to ba kɔnɔbara la ka kuma Khadija fɛ. Den ye mun de fɔ? A ko: ya umma la takhshina ala abi fa inna abi ma Allah. A ko: ne ba, kana siran ne fa kan, ne fa ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔw k'o de tun ye Fatumatu Zahara ye, riwaya dɔ ko ten. Den y'i to a ba kɔnɔ, a kumana, a ko: ne ba, kana siran ne fa kan, ne fa ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ya umma la takhshina ala abi fa inna abi ma Allah. Ne Ala, ne n ba, kana siran. A y'o den y'o fɔ k'a to a ba ba kɔnɔbara la. La ajaba, nin tɛ kabako ye, nin tɛ kabako ye kira furumuso la. N karamɔgɔ Murutani Seku yɛrɛ banna, surakaw y'a lakale ɲɛna, maakɔrɔbaw ko k'a to a b'a ba kɔnɔbara la. N karamɔgɔ ko don Murutani yan. Segu yɛrɛ bana. Seku yɛrɛ banna k'a to a ba ba kɔnɔbara la. A ba kɔnɔbara falen bin sini, a fa sigilen bɛ, kalandenw bɛ k'a fa kole. Seku yɛrɛ b'a wuli hanabiya, a fa sigilen bɛ kalandenw kala. O don, kalanden min bɛ fa bolo, a ka ca maa 300 ni kɔ ye. O tɛ sɔrɔ cɛ bɛɛ bolo o don. Yɛrɛbana bamuso wulila k'a bɛ misiden minɛ k'a don juru la. Yɛrɛbana b'a ba kɔnɔbara kɔnɔ, surakaw de y'a lakale ɲɛna. A lakalebaw ma sa, u ma ban fɔlɔ. Tuma min ni ba ye den misidennin minɛ, n'o ye n karamɔgɔ ba ye, a b'a ba kɔnɔbara la, Ala ka yafa ma. Ba ko a bɛna misiden minɛ ka wula fɛ, misidenw bɛ don juru la. Mɔgɔ sɔn ni baw nana wula fɛ, birili bɛ kɛ. A ye misiden minɛ, ba k'a bɛ misiden siri, misiden y'i garaba so ka tufa ka bɔ ba kɔrɔ. Ba bɛna bɔ ka bin a kɔnɔbara kan. Den y'i to a ba kɔnɔ, n'o ye Sekuna Yɛrɛbana ye, a y'i to a ba kɔnɔ ko Allah. Ni nkalon min don, suraka a tigiw balolen don, suraka surakaw bɛ yen. Yɛrɛbana y'i to a ba kɔnɔbara, ba kun bɛna bin, a y'i to ba kɔnɔ. Maa o maa sigi b'a yɔrɔ la, a fa ni kalanden fɛn o fɛn bɛɛ y'a mɛn, a y'i to ba kɔnɔ, ba kun bɛna bɔ ka bin, ko Allah. Ne ma se ka don nin kuma la. Wa alimun hafizun waliyun taqiyun nadifun, alimu don, hafizu don, waliju don, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. A kunnama tɛ tɛmɛ nin kan. Sekuna Yɛrɛbana khayrat, cɛw tɛmɛna, o tɛ kira ye, o tɛ nabi ɲuman ye, kira o tɛ kira kira muso, o muso in tɛ kira muso ye, nabi muso tɛ. Mais belebele y'i to a kɔrɔ, a kun bɛna bɔ ka bin, ba in bɛna bɔ ka bin, a ko Allah. Hali sini n'i taara, n'i taara o kabila, n'i ye ɲininkali kɛ, u b'a fɔ i ye ko tiɲɛ don. Ale ma lakale ne, cɛkɔrɔbaw de y'a lakale ne ye, suraka cɛkɔrɔbaw, a kɔrɔw n'a dɔgɔninw. Tiɲɛ don wallahi. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Den nin fɔ Khadija, a birilen. Khadija ko sisan ko fɛn min bɛ yen, wallahi Khadija bɛ ala kira dɔn. Siga t'a la. O de kosɔn a y'a ni di ala kira ma, k'a joli d'a ma, k'a ka nafolo d'a ma, a ka jɔn, a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ, a y'a bɛɛ ta k'a di kamalen, k'a sɔrɔ kiraya ma, jalaw ma d'a ma. A kɛra. Fɛn jumɛn y'a sama? Lahalimu ka kuma de y'a sama, a ka dɔnnibaa bonya de y'a sama. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Patron bɔra a taatɔ filɛ. Seyidina Bukari b'a kɔfɛ. Kana bila maa ɲɛfɛ maa min ka fisa i taama na. Ayi, ni maa bɛ taama, maa min b'i ɲɛ Ala ko la, a ka surun Ala ka tɛmɛ i kan, n'i n'o bɛ taama, bila kɔfɛ, a ka bila ɲɛfɛ. Kelen, ni fa ni ba bɛ taama fiye, bila i fa ni ba kɔfɛ. N'aw sera jasirama yɔrɔ la, i bɛ sɔrɔ ka bila i fa ni ba ɲɛfɛ. Muhammad Rasulillah, Seyidina Bukari b'a kɔfɛ. Nin kuma in dalilu de b'a la. Abu Darda y'o sahaba dɔ ye, ani ale Seyidina Bukari bɛ taama na. A don ale de bɛ Seyidina Bukari ɲɛ, o kun da bɛ Muhammadu Rasulillah kan. Kira sigilen bɛ sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ, a y'i kun kɔrɔta, a ɲɛ bɛ ninnu maa fila bɛ na. A Darda ye, ale bɛ Seyidina Bukari ɲɛfɛ. U sera tuma min na, Ala kira ko Abu Darda ko naam, a ko atamshi amama rajulin afdal mink. Ya Darda la tamshi amama rajulin afdal minka. Kana taama maa ɲɛfɛ maa min ka fisa i ye. Ala kira y'a fɔ sahabakɛ ye k'a kana bila Bukari ɲɛfɛ n'u bɛ taama. O y'a hadisa ye. Muhammadu Rasulillah, Bukari b'a kɔfɛ, u b'a la ka si kɛnɛ ma, diɲɛ sigi bɛ k'o kɔnɔ. Ala kira tora a bɛ taa, Bukari b'a la k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ: Allahumma suru Muhammad, Allahumma suru Muhammad, wala tukhzih. Ala n terikɛ dɛmɛ, Ala n jɛɲɔgɔnkɛ dɛmɛ, Ala kana labila juguw ye. A b'a la k'o fɔ a dusukun na. Faltafata Rasulillah, kira ye kɔfilɛ, a ko ya Ababakiri la takhaf wala tahzan, ilm anna Allaha ma'ana hasma kunna. A ko n terikɛ Bukari kana siran, i kana yɛrɛ yɛrɛ, wallahi ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, kana siran diɲɛ foyi ɲɛ. Bukari hakili fara ɲɔgɔn kan. Farawo don, farawo kɔnɔ don, Bukari ma siran wa? A ko kira ma n'u y'u kun suluba ye sisan. Ala kira o yɔrɔ, Ala kira mun fɔ? A ko la tahzan fa inna Allah inna Allaha ma'ana. A ko kana siran, ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala kira ni Bukari bɛ ta, ni Bukari miirila fɛn min na, kira b'a dɔn min b'a la. A ko Bukari hakili sigi, ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Patron tora a bɛ taa, a tora a bɛ taa, o yɔrɔ bɛɛ Jibrila tilala k'i wa a sanfɛ. Sanfɛ a ko ya Rasulallah, rabbuka al-ali yuqrika salam. A ko Mamadu, Ala b'i fo. Ala kira y'i kun kɔrɔta, kira y'i kunkolo kɔrɔta, a bɛ sanfɛla filɛ k'a minɛ kabakolo fɔlɔ fo du kabakolo wolonfilanan. O don vieux, Ala ye kabakolo dayɛlɛ, mɛlɛkɛ gurupuw de b'a la ka jigin, jahanamɛ biɲɛ b'a bɛɛ bolo. Seyidina Jibril ko ya Muhammadu amshi imshi ta واعلم أن هؤلاء من الملائكة يحتفظونك حتى أن تقتضي حاجتك، لا تخاف ولا تحزن. أقول ما أقول لهم، أقول إنما الملك غروب من جيجن تولا كو الله يدنون ببلاكنا كو كان يغادي إكنا سيرا إكنا يري يري جانما بيه با ملك كلين اللي بيبلو وملك جيجنا كلا كساني دوغوشة وكو السلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. كلا فلما ونيما أنا لبا ما ونيما أنا فولي بيه كلا السلام دي ملكهم. أقول وعليكم السلام يا ملائكة. أقول ما جبلك ko taa i ko ka yi ɲɛ ka ɲi. A tora a bɛ taa f'a nana surunya kɛnɛ na. O don vieux, fali so minnu sirilen don, bagan minnu sirilen don, a n'a ɲaamɛ bilahi a bɛ wuli k'i Ala kira kun bɔlen, bagan bɛ yen sen kan. N balimakɛ, baganw ye maa min bonya, jiriw bɛ maa min bonya, farakuruw bɛ maa min bonya, o bonya tɛ e yɔrɔ. E y'o kɛ maa ciden gansan ye, lɔhɔrɔma t'a la, e bɛ taa jɔ mini baganw y'u jɔ o sen kan, a bɛɛ ɲɛ bosonba la. O don maa m'a fɔ maa ma ko nin de ye Muhamadu Rasulullah. Besari o don Ala ye nɔɔrɔ bila Ala kira, nɔɔrɔ bɛ Ala kira la o don. Kira nɔɔrɔ bɛ cari o don de ka kɛ adamaden kan. Nin kelen a bɛ taa nin ka don min, Ala ye dɔ fara a ka nɔɔrɔ kan. Kuranɛ ye o tiɲɛtigiya: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Cɛ min Ala y'a tɔgɔ da ko nɔɔrɔ, Ala y'a dilan nɔɔrɔ la, o nɔɔrɔ ye Ala y'a garidi fo ka taa se a ba ma. Muhammadu Rasulillah, cɛw ɲɛ jɔn bɛ ɲɛkiliw basan bɛ k'Ala kɛ filɛ, maa t'a ɲɔgɔn ye, i ma deli k'a ɲɔgɔnna ye. Nɔɔrɔ b'a la ka defile k'a la, a b'a la mɔgɔw b'a la sira bila. Habibu Maliki sigi bɛ sɛsi la, a ka sanu sɛsi la, jirijala kɔrɔ. Ala kira tora a bɛ na, a surunyana masakɛ la, a ni a kanu taara masakɛ nin na. Masakɛ bɔra sɛsi kɔnɔ, a ko Ala kira ma tafaddalu ya Muhammad, a k'i sigi sɛsi la. O yɔrɔ la kafiri jigi tigɛra. Maa min ni kira ye sigiyɔrɔ minɛ ka kuma surunya i ye, n'a ye sigira sɛsi kɔnɔ, masakɛ ye Ala kira filɛ, ɲɛ den bɛɛ jɔ bɛ kankalaw sen bɛ k'ale kelen pewu de filɛ. Maa ba tan ni kɔ o ye masakɛ ta ye. Minnu bɛ so sanfɛ olu t'o la, minnu bɛ jiriw sanfɛ olu t'o la. Cɛ na n bɛ mun kama? Muhammadu Rasulullah. A ye Ala kira filɛ k'a filɛ, a ko anta Muhammad? A ko naam. أقول أنت محمد؟ أقول نعم. أنت الذي أرسلك الله إلى الجن وإلى الإنس وإلى الأبيض وإلى الأولين والآخرين؟ أقول نعم. أقول يا محمد؟ أقول نعم. إيه ده كي كراي؟ أقول نعم. E do k'i Ala ka ciden ye wa? A ko naam. A k'i ko Ala y'i ci ka taa maa finman ni maa jɛman ni hɔrɔn ni jɔn ma. Kamalen o tiɲɛ don wa? Kira ko tiɲɛ don. A k'i ye Nabila Burahima ɲɔgɔn de ye wa? A ko naam. A k'i ye Musa ɲɔgɔn ye? A ko naam. E ye Nabila Isa ɲɔgɔn ye? A ko naam. A ko payi. A ko nin ye n ka laɲini ye. A ko Mamadu, a ko naam. A ko n'i ye kira ye minnu tɛmɛna i ɲɛfɛ, Burahima tɛmɛna, Ala ye a ye kabako jira maaw la, a ye dalilu jira maaw la. Kelen, Mamadu k'i ye kira ye, Musa ɲɔgɔn de y'i ye. Mamadu, Musa tɛmɛna, a ye kabako jira danfɛnw na min ye dalilu ye. Bere tun b'a bolo, bere in n'a y'a fili a bɛ kɛ sa ye. Nabila Musa b'a bolo, a kini bolo don a ka fini kɔrɔ, n'a y'a sama ka bɔ a bɛ kɛ lumière ye ka yɔrɔ bɛɛ minɛ. A ko Nabila Musa ye preuve jira adamadenw na, a ye kabako kɔnɔntɔn jira ka Firawuna n'a ka mɔgɔw la. A ko Musa, a ko Muhamadu, a ko naam. A ko Nabila Musa ni Ala tun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, da ni da mɛlɛkɛ t'u cɛ. E y'o ɲɔgɔn ye? A ko ne y'o ɲɔgɔn ye. A ko e Nabila Isa ɲɔgɔn ye min tun bɛ su ɲɛnamaya? A ko naam. A ko wala budda laka min dalil, la budda in kunta nabiyan, la budda laka min al-mu'jiza. N'i ye nabi ɲuman ye, n'i ye olu ɲɔgɔn ye, n'i ye kira ye, ne Habibul Maliki n bɔra n ka jamana na, n ma na fila nɔfɛ, n na n b'e de nɔfɛ, n na kun y'i ko ye, dalilu k'o jira n na min b'a jira k'a fɔ k'i ye Ala ka ciden ye. N'i ma se ka dalilu jira n na, a Mamadu ko b'i ban bi. Ale de ta bɛ ban. Ala kira ye mun de fɔ Habibul Maliki ma? Masakɛ y'a kuma bɛɛ fɔ k'a ban. Kira k'a ma ko ya Habibul Maliki, ana rasulullah. A ko wallahi, a ko ne ye kira ye. Habiba ko nam arsalani Allahu ila al-jinni wa ila al-ins wa ila al-abyadi wal aswadi wa ila al-awwalina wal akhirin. A ko Habibu, ne ye kira ye, Ala ye ci diɲɛ bɛɛ ma kɛ fa. Habibu, ne ye kira ye, finman ni jɛman fɔlɔ ma, ne y'a bɛɛ ka kira ye diɲɛ bɛɛ. Habibu, utlubu ma shi'ta ya Habiba, min ka di ye masakɛ, a fɔ n k'a mɛn, i mago bɛ mun na? Allahu akbar. Ayi, Habibu ko ayi, e bɛ se min na o kɛ n k'a ye. A ko ayi, min ka di e ye e k'o fɔ. Allahu akbar. Parce que ne ye fɛn dɔ fɔ, i bɛ se ka ko ne y'o dilan ka na o. Min ka di ye o fɔ n ye, n mago b'o de la. Habibu Maliki ye fɛn jumɛn b'a la kɛrɛ sɔsɔ? A ko Mamadu, ko bɔn, min ka di n ye, n nakun ye min ye, i bɛn'o mɛn. A ko fɔlɔ fɔlɔ, i sigilen filɛ tamaro jalan min kɔrɔ, tamaro in ka kɛ kɛnɛ ye sisan sisan, a ka bulu kɛ sisan sisan, tamaro den ka k'a la sisan sisan, n bɛ taa ka na o ta la. Kelen. A ko n'an bɔra o danga la, an bɛ taa mini? An filɛ sɔgɔmada 10 heures la wala 11 heures. Muhamadu, a fɔ tile ka bin sisan sisan. Muhamadu, ni tile binna, tile kana tile ka bin, ni tile binna, su ka ko. Ni su kora, dibi ka don. Ni dibi donna, i ka kalo wele. Kalo kana jɔ yen dɛ, kalo ka na fa dugukolo sanfɛ, Muhamad. Ni kalo nana fa, a ka na f'i kunkolo sanfɛ. Allah. Kalo ka na jɔ i kunkolo la. I k'a fɔ kalo ka t'i munumunu alikaba sanfɛ, a ka sɔrɔ ka s'i ma. Kalo ka taa munumunu alikaba la, kalo ka sɔrɔ k'a ɲɛsin e yɛrɛ ma sisan, a b'i su la, a b'i wuli fo kalo ka na se Muhamadu Rasulullah. Ni kalo ser'i ma, kalo ka tila fila ye, tilan kelen ka don i kinikama kɔrɔ, tilan filanan ka don i numankara kɔrɔ, kalo ka tila ka bɔ ka ɲaw minɛ i kunkolo sanfɛ, kalo k'a fɔ ko e ye Ala ka ciden ye, n mago b'o la sisan sisan sisan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nin ma nɔgɔn. A ye kuma fɔ min kɛ, tellement que question ɲɛna, a jara kafiri ye. Abu Jahili ko laqad farahta alquluba ya Habibul Malik, wallahi ya dusukun lafiya. Allahu akbar. E nin ye question ye dɛrɛ, an mago bɛ nin de la. E Ala, an malo la sa. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ko Habiba, ko nam. A ko i bi yala, bi yafa ɲini fɛ, i bi jɛn n'a ye n ka arakan fila di Ala ma wa? A bɛ ko o bɛ bɛn. Kitabu ko yɔrɔ la k'a yɛlɛla Jabal Qabais, ko Ala ka yɛlɛ kulu sanfɛ, a ye arakan fila sali, a y'i tɛgɛ sama sanfɛ, a ye Alahu cɛ ɲɛda min ka di Ala ye ka tɛmɛ diɲɛ ɲɛda bɛɛ kan. Wallahi siga t'a la. Wa'adu kɛ, wa'adu kɛ. Sebaya. Masakɛ kɔnɔ kɔnɔ taa kana t'a la. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Masakɛ min b'a fɔ ko kɛ, a kɛra ye. Allahu min bɛ se ka diɲɛ ɲɔgɔn miliyari la kun fayakun. Siga t'a la. Wallahi Ala ye masa ye. Wallahi. Ala de bɛ s'a bɛɛ la, ala de y'a bɛɛ dilan, ala de ta y'a bɛɛ ye. Ɲɛnama don, a tɛ sa, a tɛ minɛkɔ, kɔngɔ t'a minɛ, a tɛ dumuni kɛ, a tɛ ji min, fa t'a fɛ, ba t'a fɛ, den t'a fɛ, muso t'a fɛ, balima t'a la, sinji t'a la. O ye Alahu ye. Wallahi siga t'a la. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah, o de ye Alahu ye. Siga t'a la. Muhammadu Rasulillah a ye tamaro ye kɛ kɛnɛ o yɔrɔ bɛɛ den kɛra a la diɲɛ sigi bɛ k'a filɛ a ko masakɛ k'a bɛ cogo di a ko filanan d'a kan ee ale ma sa halisa patron y'i bolo yɛlɛma sanfɛ cɛ min n'a ko ya Rabbi dɔrɔn Ala bɛ sɔn yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar siga t'o la o kosɔn jɔyɔrɔ bɛ yen n'i jɔra yen i bɛ to jahanama na o yɔrɔ bɛɛ ayi i y'a faamuya a fɔra dɛ nin ye kira ka jɔyɔrɔ de ye n'a ko Ala ma a bɛ cogo di Ala ko n pɛrɛla n sɔnna e bɛ se k'o kɛ ee ayi ee la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala kɛra bala maaw balila mun na patron y'a kɛ tan wallahi arabu ye tile taatɔ ye o don fils i ye tile bala ka taa de Allahu akbar vis-à-vis ka taa kɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ ni tile binna wajibi don vieux su bɛ ko ni su kora wajibi don dibi don o y'i to dibi donna o yɔrɔ bɛɛ Ala ko su mɛlɛkɛ ma daifu zalima a ko dɔ fara su na dibi a doublé ee mɛlɛkɛ ye dibi doublé i b'i bolo kɛ tan i ta ye Allahu akbar arabu sigilen siranna u ko ee Muhammadu kɛ fa min zalima ee Muhammadu dibi ka ɲi tan an ka ɲi dibi sa Muhammadu a ka ɲi tan an ye a ka ɲi tan dibi ka ɲi tan Muhammadu o yɔrɔ bɛɛ kira ye sigilen to sɛsi kɔnɔ a ye kalo wele ya ayyatuhal qamaru al-mudi' kalo ye min bɛ taama ni Ala ka sebaaya ye ne Muhammadu mago b'i la sa sallallahu alaihi wasallam sisan bi o yɔrɔ bɛɛ kalo bɔra k'i jɔ ca Allahu akbar a belebeleba de bɛ sanfɛ a bɛ jigin Allah sebaya Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalo tora a bɛ na mɔgɔ sigilen dɔ boli ka siri suru dɔ la sigi kalo bɛ na a bɛ dɔgɔya ka na a bɛ se fo ka kalo tora a bɛ na kalo tora a bɛ zesu kɛ ka jigin kalo nana se sanfɛ Ala kira k'a fɔ tif bayt Allah i munumunu alikaba kunna kalo mago b'i la Allahu akbar arabu sigilen don ah diɲɛ bɛ sigilen ɲɛna visa bi don ziiri tɛ sogo kan dɛ ayi kuranɛ bɛ tila k'a ɲɛfɔ Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam o yɔrɔ bɛɛ kalo taara alikaba i munumunu alikaba kunna a tilal'o la min ye u sigilen bɛ k'a filɛ kalo tora ka si Ala kira ma sisan sallallahu alaihi wasallam ah nur ala nuri o yɔrɔ ye nɔrɔ ye dɛ kalo ye nɔrɔ ye a bɛna jigin cɛ min o ye nɔrɔ ye Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على النور يهدي الله لنوره من يشاء الله. ويضرب الله أمثالا للناس الله بكل شيء عليم nɔrɔ bɛ yan ah nɔrɔ bɛ yan dɛ wallahi nɔrɔ bi yan kalo bɛ na patron sigilen don patron Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalo sera sanfɛ.